aw ni ɲankuma magazine du Mali filɛbagaw ni aw ka flash info wagati ye. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka minisiri ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni fari kun man d'a la nka kunnafoni di sira dɔw kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko a ka kɛnɛ sisan kosɛbɛ ko a bɛna a ka baaraw daminɛ tuguni. K'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko nin kɔni kɛwale ye jeune dɔ ka fanfɛ ka ɲɛsin silamɛya taabolo ma ka d'a kan ale kɔni a tun bɛ ka sen de cuncun kuranɛ sanfɛ ani fɛnɛ ka ala nɛnikow ni kira nɛnikow kisi ni nɛɛma b'a ye k'olu kɔni de ta ka silamɛw sɛgɛrɛ. Ka dansigili kɛ nin bakuruba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko banbagajigɛwale kɛbaga dɔw kɔni sera ka maloforo hɛkitari 2 de kɔni jeni Masina marabolo kɔnɔna na. Komi n y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na an ka minisiri ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni fari kun man d'a la fo depuis utikalo tile 10 tɛmɛlen na kɔni ale ka baaraw kun jɔra. Sisan kɔni kunnafoni dila dɔw bɛ ka jira k'a fɔ ko nɔgɔya kɛra kosɛbɛ wa k'a bɛ ka kɛnɛya tigilamɔgɔw de ma kɔnɔ olu ka feu vert di walasa a k'a ka baaraw daminɛ tuguni primature kɔnɔna la. Ɲininkali tɔmi kɔni bɛ yɔrɔ min na nin ko in kɔnɔna la sa mɔgɔ dɔw bɛ ɲininkali la ko yala est-ce que premier ministre k'a bɛna se ka a ka baara ninnu kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a tun b'a kɛ cogoya min na farikolo ta fanfɛla la wa fɛnɛ dɔw bɛ ɲininkali la ko est-ce que jamana ɲɛma n'o ye Asimi Goyita ye k'o ka danaya b'a kan hali sisan wa. Nka ka nin ko in bɛɛ kɔni kun cɛ kɔni an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri ɲɛma kɔni a fari a nɔgɔyara sisan alhamdulilayi wa hali sisan ala ka nɔgɔya kɛ kosɛbɛ walasa a ka se k'a ka baaraw daminɛ. Komi n y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na jeune dɔ kɔni sɔrɔla min ma se ka identifier fɔlɔ ale kɔni a ka video ninnu kɔnɔna la an bɛ k'a ye a bɛ ka sen cuncun kuranɛ sanfɛ wa a bɛ ka ala nɛnikow ni kira nɛnikow kisi ni nɛɛma b'a ye ka silamɛya yɛrɛ bafoué a bɛ k'o kɛwalew de kɛ video in kɔnɔ. O ko kɔni hokumu kɔnɔna la ministre des affaires religieuses et du culte ale kɔni nisɔngoyalen kɔni bɛ ka a nisɔngoyali kow yira wa silamɛya tɔnba fɛnɛ n'o ye haut conseil ye olu fɛnɛ kɔni bɔra u ye réunion kɛ réunion min kɔni kɔnɔna la u ye bɛnkan dɔw ta bɛnkan ninnu na u ye tali kɛ rassemblement la n'o ye bɛɛ ka bɔ fɛn fɛn kɔni ko k'i ye silamɛ wa fɛn fɛn ko k'i bɛ silamɛya fɛ ko bɛɛ ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance la ni juma natɔ in na 14h30 wagati la walasa ka na u hakilinaw da jamana ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ ka d'a kan ko mɔgɔ o mɔgɔ kɔni kɛra kɛfɛn ye ka don ala gasi la wala diinɛ gasi la ko o tigi kɔni ko ala yɛrɛ kumakan ko o tigi ni fagali de ka kan. O hokumu kɔni kɔnɔna na communicatif tribunal kɔni o procureur o kɔni fɛnɛ ye avis de recherche dɔ kɔni lancé min bɛ jeune in kɔni ɲinini ko fɔ ko jeune in kɔni n'a kɛra mɔgɔ o mɔgɔ de a ka bɔ k'a yɛrɛ yira a ka taa gendarmerie la walima polisiso la a ka surun min na k'a yɛrɛ di yanni diinɛ ɲɛmɔgɔw ka a ye ka tɛgɛ k'a la. Ka dansigili kɛ ni flash info in na n kun y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la ko banbagaciwale kɛbagaw kɔni ye maloforo hɛkitari 2 jeni a ko in kɔni a kɛra Masina marabolo de kɔnɔna na fɛn min ye Kolongo commune kɔnɔna ye a kɔni kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la o yɔrɔ ni Kolongo cɛla bɛ bɛn kilo 20 hakɛya de ma. Ni kunnafoniya in de tun bɛ dansigili kɛ aw ka bi flash info la aw kan bɛ magazine du Mali sanfɛ hali sisan ala ka bɛn ni keleya ala k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛla la.